Mali camancɛ fanga ɲɛmaaw ka nin décision min ye ka kɛnyɛrɛ jɛkulu minnu bi ka baara kɛ ni Faransi ka nafolo ye u ka walan sɛmɛ. ONG bu u hakilina di a ko kan. An ka Cheikhna Niang lamɛn ni ale ye ONG ka coordination ɲɛmaa ye Mopti. Ni mesure in kɔni a ma ɲɛ dɛ, a ma ɲɛ parce que jamana in bɛ kɛlɛ la kabini 2012. An ka baara ye min ye ka kɔlɔn sen, ka dɔgɔtɔrɔso dilan, ka magasinw dilan ka di mɔgɔw ma, ka jardinw di mɔgɔw ma. O fana tun ye gouvernement ka baara de ye, mais gouvernement ma se ka ko gouvernement tɛ se kɛ. An bɛ gouvernement dɛmɛ ka fɛn dɔ dilan. Maintenant n'a fɔra ko o bɛɛ ka jɔ. Hali an bɛ kɛlɛ la dumuni tɛ mɔgɔw bolo n'a fɔra dɛmɛ min tun bɛ di pour que ka mɔgɔw sinsin cogo min o bɛɛ ka jɔ. O tɛ dɔ fara mɔgɔ ka bɔ ne kan. Mɔgɔ min sonsorolen don n'i y'a tigi ɲɔni a bɛ bin dɛ. Nin décision nin Moptikaw hakilina tɛ kelen ye a ko kan. Dɔw fɛ nin tɛ ko ɲuman ye an ka jamana ma, an ka olu lamɛn. Muso kɔnɔma fila olu tɛ ɲɔgɔn bɔnmu quoi. Ni an fila bɛɛ ko k'an ɲɔgɔn bɔnmu dɔ den bɛ sa a kɔnɔ quoi. Ni Faransi ko a b'a ka dɛmɛ tigɛ o la, se bi Faransi ye ka tɛmɛ i kan. E b'i ta lajɛ ni hakili le ye quoi. N'e ko Faransi ka baara bɛɛ ka jɔ sisan, minnu bɔra baara la nin, e bɛna y'u ta baara la, e tɛ se ka y'u ta. Olu yɛrɛ bɛ taa chômage la, nafa t'o la quoi. Mɔgɔ b'o ban kuma dɔn. An b'o de fɔ an ka jamanakuntigi Asimu ye k'a ka taa dɔɔni quoi. Ni e yɛrɛ nana ka na e yɛrɛ ta bɛɛ tigɛ. I m'a kɛ Faransi la o, i y'a k'i ka dudenw de la. Du joli de bɛ bɔla a kɔnɔ. Mɔgɔ joli joli de bɛ yen minnu b'u denw balo. Bon ni olu ka baara tigi y'a kɛ jɔn la, y'a k'i yɛrɛ de. Olu y'i ta fɔ e yɛrɛ y'i ta kɛ ni dusu ye. Fanga tɛ taa ni dusu ye. Fanga i bɛ baara kɛ ni hakili de. Nka maa dɔw kɔni fɛ nin bi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya de ko fɔ wa a ko bɛnna olu ma. An ka olu fɛnɛ lamɛn. An ka ɲɛmɔgɔ ninnu ye min kɛ a diyara ne kɔni ye kosɛbɛ parce que buna adamaden n'i ma gɛlɛya mun ye hɛrɛ tɛna. Hali ni ninnu jɔra a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw bɛ na min tɛ ninnu ye. Hasimu kana bɔ a ka plan kɔ pewu a ka tugu a kɔ an kɔni tɛ b'a kɔ. Mɔgɔw tɛna to yen k'a fɔ n'a fɔ baara tɛna k'o la an tɛ Faransi fɛ bi an ta fɛ sini o ka fɛn bɛɛ de ka taa ka bɔ Mali la. An b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta. Donc n'u nana nin kɛ bi a tɛ balan na quoi. Olu de k'u y'u ka dɛmɛ jɔ. Mali m'u ka dɛmɛw gɛn k'a fɔ a' ta an t'aw ka dɛmɛ fɛ. Donc n'u ka dɛmɛ jɔ a yɛrɛ ka jamana an ka souveraineté de b'an bolo. Donc an ka ɲɛmɔgɔ ye mun ko o de y'a kɛ cogo ye. Nin décision in kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye? An ka Cheikhna Niang lamɛn ni ale ye ONG ka coordination ɲɛmaa. Kɔlɔlɔ ye min ye n'i ye Mopti région jateminɛ ONG min bɛ baara la Mopti yan ni Faransi ka financement n'u bɛ baara kɛ n'o de ye a bɛ ONG 20 bɔ. ONG kelen o kelen bɛ mɔgɔ min ta baara la a bɛ maa 10 bɔ an ka kɛ maa 10 jate. Mali in kɔnɔ maa kelen o kelen bɛ baara kɛ i bɛ maa 10 de balo. Bon n'a fɔra k'olu bɛɛ ka baara ka jɔ yɔrɔnin kelen. Hali mobili ni bɛ circulation na n'i i bala k'i jɔ i kelen n'i ma dɔ gosi dɔ b'i gosi dɛ. A ko kɛra balana min ye o de ma bɛn. An tun bɛ min fɛ k'a fɔ k'a se nin wagati in na a baaraw bɛ jɔ. N'o kɛra minnu ye contrat bɛ minnu bolo olu b'u ka baara tɔ lase olu ka wari tɛna balan. Minnu yɛrɛ bɛ baara la o na fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ. Bon n'a fɔra Mopti région yɛrɛ kɛlɛ in ye Mopti région yɛrɛ fragiliser n'a fɔra o kɔnɔna la minnu tun bɛ débrouiller maa 100 fana nana fara olu nana baara bila. O maa 100 yɛrɛ tɛ fara Bamanciw kan. An y'a ɲini ka gouvernorat maaw hakilina sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ni olu ka ministre kumana ka ban ni o ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ka kuma lasela ye kuma wɛrɛ tɛ olu bolo nin ko kan. Mamudu Bokoum, VOA Bambara tɔgɔ la, Mopti mara kɔnɔ.